Maliba TV jabarani kanubaw ani a lamɛnbaw ni filɛbaw ni aw ka kunnafoni sintelima o waati selen ye. Lameriki jamana ale ka ciden maa fɛlɛnba ni ceke o kɔni ye taama kɔni kɛ Bamako yanni nɔ min na ani Mali ka kɔkanko ni diɲɛ jɛka baara minisiri Abdulaye Diop kɔni u ye ɲɔgɔn ye kunungo tɛnɛn février kalo tile 2 san 2026 Negi Cege yɛrɛ k'a fɔ ale nakun ye yaasa ka na Mali marabaa jɛkulu olu kɔni kumaɲɔgɔnya na siratigɛ caman kɔni olu fɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ sɔrɔ jidili ale ni fariyanwale kɔni o kɛlɛli ka taa se yuruguyurugu kɔni o nasira o ma ani min ye jɛɲɔgɔnya baara kɔni nasira fɛɛrɛ kuraw kɔni o sira bɔli Mali ale ni confédération AES jamanaw olu ɲɔgɔn cɛ ka fara Lameriki jamana o kɔni ni Mali jamana ka cɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn kan fɔ kɔni o nasira siratigɛ fɛ ani fili min kɛra administration Trump kɔni fɛ n'o Lameriki jamana waati tɛmɛnenw na ka se ka o kɔni fili ninnu kɔni o kɛ kɔfɛ ko ye ka ɲinɛ o kɔ ni ka taa ni taasira kura kɔni olu nasira ye politique ko ale ni nasira wɛrɛ kɔni o siratigɛ o ko la wa Negi Cege yɛrɛ ka fɔ ko ni a bɔra Mali la a na taa Burkina ani Niger o jamanaw kana la. Wa min ye sɔrɔ ko ni maaya ani sigida ni tabiya ko kɔni o kolatigɛ cakɛdaba n'o bɛ tali kɛ conseil économique environnemental et culturel la o kɔni ka sigi 9nan baaro kɔni dayɛlɛnna Kuluba faamayaso la kunungo tɛnɛn février kalo tile 2 san 2026 min baaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka kɛ a kɔni maa fɔlenba Yakuba Katile o kɔni o ɲɛna baaraw kɔni kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ panel fɔlɔ la yɛlɛmana maa min fɛ o ye seko ni dɔnko ni tabiya ko ni yɔrɔ salen ko ni dunanjigin yɔrɔ ale ni bololabaarako minisiri Mamu Dafe ale kɔni ye min na ale ka foli kɔni a y'o daminɛ a ka dakuru ɲɛw la ka ɲɛsin dunatɛmɛ fanga jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ma a kɔni ye walimanafɔli ka ɲɛsin o ma o min sɔnna ka san 2025 kɔni kɛ seko ni dɔnko ni tabiya ko san ko kɛra sababu ɲuman ye Mali jamana o kɔni ma jango Mali kura ale ni Maliden kuraw kɔni o nasira kɔni o siratigɛw fɛ. Kɔkan kibara kɔni nasira la Guinée ale jamana o kɔni kana na min bɛ tali kɛ minisiri 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu tɔgɔ kɔni dankɛnɛmana bataki kunfɔlɔ dɔ o kɔnɔna n'o bɛ tali kɛ lisi kunfɔlɔ la min na Guinée marabaaw kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko jɔyɔrɔ 9 kɔni bɛ yaasa ka maa wɔɔrɔ kɔni olu kɔnɔ a ko doni a nataw la olu jɔyɔrɔ cogoya kɔni o na da min bɛ tali kɛ minisiri 20 kɔni olu kɔni o ta kan wa ko min ye minisiri sɔhɛrɛma caman fanba olu kɔni seginna ka ta ka bila u jɔyɔrɔ la wa ko kuraw fana olu donna marabaa jɛkulu o kɔnɔna la. Chad jamana kan min ye u ka kɛrɛnkɛrɛnla kalanko lafasa jɛkulu tɔn o maa fɔlenba n'o bɛ tali kɛ Jimu Duel ale kɔni na ale kɔni ɲangira san 1 kasoladon kɔni o nasira kɔni o siratigɛ la o kɔni kunnafoni bɔra ka bin kunungo tɛnɛn n'o bɛnna février kalo tile 2 ma san 2026 min sen fɛ min bɛ tali kɛ Jimu Duel la ale kɔni jalakelen don fo jalaki sigiyɔrɔma caman ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la ni o dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnla ka maaw kɔni olu su ka kɛ futinɛ o kɔni kan ani maaw kɔni su ka kɛ murucili kan ani ka taa se min bɛ tali kɛ jama kɔni ale fereke ɲagamɛli ma ani furuba lakana kɔni o yugubali ni ka o kɔni duru a kɔni ɲangin bɛ o kɔni damadan walew kɔni o de siratigɛ fɛ hakilila jiginna min ye Chad ale kalanko lafasaba kɔni maa fɛlɛnbaw tun y'a laɲini k'a jira k'a fɔ ko ka kalan kɔni sunsuro janvier kalo tile 5 fo ka taa bila février kalo kɔni ale tile 4 kɔni o nata la sabula ko ni marabaaw kɔni bɛnna bɛnkanba fɛn fɛn kɔni kan karamɔgɔw ka walew kɔni yɛlɛmani an'u ka baaraw kɔni o kɛcogoya ni kura donni o la ko o si ma bɔ a sira fɛ. O de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni sintelima olu la Maliba TV1 ale jabarani kan a k'an bɛn o la diɲɛ waati wɛrɛ.